karisa sɔrɔ n'i y'a mɛn ko nin y'a sɔrɔ dɔrɔn ɲuman tɛ ka ca la koyi a ye nin sɔrɔ o de hɛrɛma ka ca nka nin y'a sɔrɔ o kumana ko ko bɛ dugukolo sɔrɔ ani ko ko bɛ an yɛrɛ kun sɔrɔ ala k'an lafiya ko ala bɛna o ko de a bɛna kunnafoni dɔ di adamadenw ma o kan ko foyi tɛ dugukolo sɔrɔ musiba ko la foyi tɛ adamadenw yɛrɛ kun sɔrɔ إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إلا في كتاب وفاك سرو بغفي كونو وبسبن فين كونو من قبل أن نبرأها ينانغاتلا جمعي تنبو فرنيونغو ودوميرو لا ينانغا مصيبة يردان walma yananga ninda walma yananga dugukolo yɛrɛ dan ka dɔnniba dɔw y'a jama'u k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko yan nin bɛɛ de ka dilan mana o kuma in bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan fɛn o fɛn fɔlen filɛ adamadenw yɛrɛ kun dugukolo yɛrɛ ani musiba ko minnu bɛ na ninnu fila ma ka d'a kan ha ye dɔmiro min bɛ se ka segin caman ma bana ko yana an ka ninnu dilan nin sɛbɛnnen don wama asaba min musiba musiba ko foyi ma na fil ard dugukolo ma wala fi anfusikum walma a yɛrɛ kun ma illa fi kitabin f'a ka sɔrɔ o bɛ sɛbɛn fɛn kɔnɔ sɛbɛnnen don nin ko in a bɛ latigɛ de kɔfɛ o sɛbɛnna ka sɔrɔ nin fɛn ninnu yɛrɛ ma dilan yan'an ka nin fɛn ninnu da o kun sɛbɛnna a ma k'a yɛrɛ ma ten foyi tɛ yen min bɛ kɛ fi hadal kawn sodfa la fɛn o fɛn bɛ kɛ bi qada'illahi wa qadarihi a bɛɛ bɛ kɛ ni ala ka latigɛ ye ala b'a bɛɛ kalama wa bɛɛ ye ko sɛbɛnnen kɔrɔw de ye ko musiba foyi tɛna dugukolo ma walima aw yɛrɛ kun ma f'a ka sɔrɔ o sɛbɛn bɛ gafe kɔnɔ a lasago bɛ gafe kɔnɔ sɛbɛnnen don gafe kɔnɔ yan'an ka o masiba ko dilan yan'an ka dugukolo yɛrɛ dan yan'an ka o niw yɛrɛ da قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون عليه فعل كريم صلى الله عليه وسلم قل أفوي لن يصيبنا فوي تنظر إلا ما كتب الله لنا فعلى يميز بأي فوي تنظر فعلى يميز بأي هو مولانا الذي أمبيشي يوي أمبيشي بامي الذي وعلى الله kana nini mfora adamadi bisra mamba ke disa mulatike mbene masa mumbenga latike kono neni yoro ejmenye latike kola ko toyi wa ala allahi falyatawakkalul mu'minun ko mu'minu ku jigi sembala la akoto alama ni kono gwana akko bunya sege alama adon ko ala kon be ala kon yebishi non la so here madi نعم المولى ونعم النصير لا تأذنني كلمة المولى هو مولانا فيتنظر فعليه من زباي لا أي جمعة دس مولانا أمبيش محمد أنا كوبالي دي ألد نيرو ولا عير تقولي نعم المولى ألد بيش يوم لا سهير ما بيش بولا سهير ما على دي ونعم النصير دم بولا سهير ما عليه ya okuma de photo film ala ini lakale minge ay kuma do tuwale inna dhalika ala Allah yasir yana nga so kuma ma amina miri nin go fen bike
dugukolo kɔ kan nin bɛɛ sɛbɛn bɛ o ye kabako ye dɛ k'o ka nɔgɔ Ala ma o ye kuranɛ ye kabako gafe dɛ n'a kan adamaden tun bɛna miiri k'o ka gɛlɛn dɛ diɲɛ da ni bi cɛ fo ka taa se alikiyama sanga seli ma ko ko bɛ kɛ o bɛɛ sɛbɛn bɛ Ala ko o ka nɔgɔ Ala ma o ka nɔgɔ Ala ma bɛɛ de sɛbɛnna fɛn o fɛn bɛna kɛ ila qiyami saa fo ka taa se alikiyama sanga seli ma a bɛɛ de sɛbɛnna ko o min filɛ o ye k'o ka nɔgɔ Ala ma ko gɛlɛn yɛrɛ tɛ ko ba yɛrɛ tɛ لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم كوني نفوني نديكم يا أما مير لكي لا تأسوا على ما فاتكم أنا فجنو تقولا من بامبلك على جلكي على ما فنغا فاتكم ميادا ni dan kana fujuna ka damateme e kuntuno soro ama sebe ke bo soro anjama akilite ni de onge e kon be monede ne kunganga ni zoro de atara kandandi soro so mi ataki dan mujarradu sabab o sababu gwanza de no ta kuma sebe yidi te min zebe ni ye o ti dan bada nga dossier do chere kun zona ka ba utara na blanyo indari na blanyo na obo jurumu soro we chen wa tara ki dan fana adamadiya la o ti jeye o fana ye chen shariati nomne ni shila nga kanyina ala kwa kula sa ni ngwe ne tadi kar sadia to na make o te chen ni takundo mbaso ambe bodon garsigere tugo do be era nyana minti soro blefiew mado ibe boli garsigere nya be boli no fe okay era be boli garsigere do nye nere mo foite ni ngola tenga programme era la ble o petit soro sogona yi na do be bi se doki bolo do ka tandugo konondona abada anyet soro o ma sebe yew o be o chugola toro ko do be mi boli anye abo soro min nga foitala o be kisham fana be na donwo we ni fon fo kwa shi korote ka fo ka mbeki ka sababu de lagushi sababu chugobali akuma to ko karde akuma koray ka sababu ke ngay ka don ko numba ala kallat kebul naye min latke o debina ke sababu kofe akuma ika jenoyi ar-ridha bi qada'i Allah o de nyinde do alala ka jeni ala kallat ke te adama de muhawala mun gani bi bara mun o be shariati ibalo la bada ni ma kerima sababu juguye fana ale kira sababu juguye fana wali walma o fujunu shariati ma no minawla nga mbinde wajibi kundo ne tadi kundo nga asro baliya haqiqatan wende o techende ijeli haqiqa erere o amalat ga yidi taro ni mado afamka ko de nga ni illi banyara afam bin ghaiba foi tike alayna foi ti soro fa lay minzi iti foi soro fa lay minzi na anfle ay mi mirisa hali sahaba yo miri ala kirayni kuma nunu fo mi sallallahu alaihi wasallam o ko ala kirama o kuma anda to dakango imbulu anga barare dabla adama de bedla chugo ikelew
limaniya de b'an bilasira ala ka kumakan nalenw de bi kɛ k'an bilasira nin fɔra sahabaw ko kuma yali an tɛ baara dabila wa an ka a to ala ka latigɛ ma n'a ye min latigɛ min ye o na ko ye ala kira ko ayi a ko a ye baara kɛ a ko min latigɛ n bɛ min ye fana o b'o baara la ni min latigɛr'i ye i b'o baara de kɛ ya rabbi ala ka ɲuman latigɛ an ye mana dɔnnibaw nana khulasa min fɔ n'an tilala kuma in na an bɛn'o ɲɛfɔ ولا تفرحوا بما آتاكم la ta'saw min fɔra n'o y'a kana fujunu an y'a fɔ fujunu min n'a ni jazahu bɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ni ala jalaki bɛ ɲɔgɔn fɛ o de ko don nka hɛrɛ ko dɔ taara ka maa dan a ma diya i ye nisɔngoyara n'a ye o ko tɛ dɛ nka ka mɔnɛ kasi a kan taali yɛrɛ min kɛra ka e dan o de ma bɛn e ma fo i ma bila yɔrɔ sɔrɔ a la tafsirikɛla ko ten i ma bila yɔrɔ sɔrɔ a la kɔrɔ i ma jɛn ni ala ka latigɛ i ma se k'a bila latigɛ minɛn kɔnɔ ni dɔ kumana a ye ko dɔ fɔ ko maa dɔ de sababu y'a to o ma kɛ ne ko n'i b'a sɔrɔ ala ma ko ala y'a latigɛ dɛ ko karisa de nɔ n'a tun y'a latigɛ a tun bɛ kɛ o min latigɛra foyi t'o bali an ka nisɔndiya in ani nisɔngoya an ka fila faamu yanni an ka taa ɲɛfɛ a fɔlɔ ko ala y'an kibaruya nin na an ka dɔn ko kow bɛ kɛ n'ale ala ka latigɛ ye a ma min latigɛ o de bɛ kɛ ko nin kibaruya in nakun ye an ma min ye an ka na fujunu fo an ka taa fitinɛ f'a ka taa kɛ an tɛ bilayɔrɔ sɔrɔ an ka musibaw la fɛn na fɛn minnu bɛ taa k'an dan min taara k'i dan o ma sɛbɛn i ye de n'o tɛ a kun tɛ taa k'i dan wala tafrahu bima ataakum a ka na nisɔndiya ka dan sago nisɔndiya fana na nisɔndiya cogo la ala tɛ min fɛ ka yaada n'a ka fɛn sɔrɔtaw ye o sababu kɛ a ka fɛɛrɛw n'a ka adamadenya dɔnniw n'a ka wulikajɔw a sɔrɔ b'a dɔw yaada u yɛrɛ b'a fɔ n y'a kɛ tan de n y'a kɛ tan de non wajibi don nin bɛ kɛ o fura t'a la ne ye nin ko labɛn cogo min na a bɛ kɛ fura de t'a la minɛ ale yɛrɛ hakili tɛ ala la ni nafolo don ni faamaya don ni caman b'a yɛrɛ mankutu walima mɔgɔw b'u mankutu a bɛ politiki dɔn a bɛ nin dɔn a bɛ nin dɔn o de y'a to a ye nin sɔrɔ wa o de b'ale yɛrɛ kɔnɔ a n'o bɛ da n'o bɛ wuli n'i ko ala ka latigɛ don a tɛ sɔn ale kɔni fari foni bɛ n'a ka dɔnni de ye a fari foni bɛ n'a ka fɛɛrɛ ye hakili tɛ ala la hakili tɛ ala ka latigɛ la a m'a dɔn k'a bɛ kɛ ka sababu minnu waleya k'olu ye mujarrad asbab sababu gansanw de wala tafrahu bima ataakum a ka na taa nisɔndiya cogo la ala tɛ nisɔndiya cogo min fɛ bima ni fɛn ataakum ala y'a sɔn min na o sɔnni fana kun latigɛra de kana hawja hali a sababu bɔra mɔgɔ min na i b'a fo dɛ i b'a waleɲuman dɔn nka kana hawja kana fitinɛ n'o mɔgɔ in ye ala de y'a latigɛ hɛrɛ in ka bɔ yɔrɔ kana i la kɔrɔ ye farahu in a kana bɔ sariya kɔnɔ nka sariya tɛ maa jalaki k'i ye hɛrɛ ko sɔrɔ k'i nisɔndiyara o ko tɛ tafsirukɛlaw ye maana min fɔ a la o ye yaada de ye ka yaada ni nɛɛma in ye ka kafa n'a ye k'a bila i yɛrɛ ka dɔnni kan k'a bila i yɛrɛ ka fɛɛrɛ kan ka ɲina ala kɔ ka ɲina ala ka latigɛ kɔ ko ala y'an kibaruya nin kibaruya in na walasa an kana to nin fila si k'an sɔrɔ an kana fujunu musiba na kuma na k'a fɔ ko an tɛ bila yɔrɔ sɔrɔ a la an kana nisɔndiya hɛrɛ na kuma na fo ka ɲinɛ ka ala barikada fo ka ɲinɛ ko a bɔra ala yɛrɛ yɔrɔ ko an kana to nin fila si k'an sɔrɔ ka d'a kan ko nin fɛn fila in bɛɛ kɛra ni ala ye min sɛbɛn de ye
a bɛɛ kɛra ni ala ka latigɛ ye nin ye tiɲɛ ye dɛ an caman ma se ka nin de faamu ni musiba nana an t'a faamu illa man rahimallah ni hɛrɛ yɛrɛ nana a caman t'a faamu ta wani kuma yaro ni ayat tafsiru yɛrɛ bɛnna waati min ba a dɔ si bɛnna tɔgɔ min na dɛ ha fɛn o fɛn filɛ sen na ni aya in b'an kibaruya ko nin bɛɛ de kun sɛbɛnna musiba min filɛ n'a ye diɲɛ sɔrɔ bi ko minnu filɛ sen na tiɲɛni minnu donna adamadenya kunna kibaruya minnu jɔra a kun sɛbɛnna de ko nin bɛna kɛ nin kuma in a sababu mana kɛ fɛn o fɛn ye sa sababu in to yen nka waaqi wa an filɛ actualité min na a kun sɛbɛnna de ko a bɛna kɛ nin kuma in na foyi tɛ se k'a bali foyi kun tɛ se k'a bali ni chinois kun ye kibaruya di o kun t'a bali ni da kun tugura chinois dala ye kelen o kun t'a bali maa minnu tolen fila la sababu foyi kun tɛ se k'u kisi ka d'a kan a latigɛra de minnu gɛlɛyara ka bɔ a la foyi kun t'olu to a la ka d'a kan o latigɛra de a ye minnu minɛ foyi kun tɛ se ka don olu n'a cɛ hali n'olu kun donna foroko kɔnɔ ka yaala nka ni si kɔrɔ tɛ ko sababu kɛli e bɛ sababu in kɛ nka ni min kɛra o kɔfɛ a dɔn ko a kumana ala de ye latigɛ dɛ hali bi ka n'i cɛsiri k'i bɛ bila yɔrɔ wɛrɛ ɲin'a na adamadenya dɔnni sira fɛ wa latigɛ ko in mumini lafiyalanw la belebele dɔ don a bɛ mumini lafiya dɛ ko ala de m'a latigɛ hali furu dɔw bɛ yen i b'i sen don k'i bolo don e tun b'a fɛ ka nin de furu wala e tun b'a fɛ ka furu nin de ma nka ala m'a latigɛ dɛ n'i y'o faamu o y'o ye nka n'i m'o faamu a bɛ k'i ɲɛna ko mɔgɔw nɔ don nka ni ala k'i ti min furu i t'o furu dɛ ni ala ko min ti furu i ma o ti furu i ma koyi a ma sɛbɛn o an yɛrɛ de b'o fɔ ko cɛ ti cɛmuso ta an yɛrɛ t'a fɔ ten ko n'an ka hɛrɛ b'a la ko ala k'a latigɛ o ko ma latigɛ o i bɛ tila bɛ ka funu a dɔn yɛrɛ e ma tiɲɛ fɔ i ka dugawu la dɛ o bɛ hɛrɛ b'a la wala a t'a la e t'o dɔn e yɛrɛ de ko n'an ka hɛrɛ b'a la ko ala k'a latigɛ a dɔn n'o ko ma latigɛ i kan ka mun miiri automatiquement o ye k'a fɔ i b'a sɔrɔ hɛrɛ de t'a la n'a sɔrɔ i dan b'i ka dugawu la n ka dugawu minɛ na i b'a sɔrɔ n ka hɛrɛ de kun tɛ nin ko in na n de y'a to ala y'a latigɛ ten i bɛna tila ka wuli ka funu kun o y'a dɔn dɔw ta yɛrɛ dɔw t'o dugawu yɛrɛ fɛ n'i ko dɔw ma ko n'an ka hɛrɛ b'a la o ko ayi a lɛ nin ko in ka kɛ de ala dun ye min fɔ wallahi nɔgɔ tɛ kuma in na كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون شنو ده كلهم من آدم دي إيكا هربا afilɛ nin fa kun ye nin muso in d'a ma a kuma sɔn a la y'a dɔn a furu bilama kɛra hɛrɛ ye dɛ nin fa kun y'a di nin cɛ in ma a kuma sɔn a la nka y'a dɔn a furu bilama kɛra hɛrɛ ye dɛ nka e yɛrɛ ko n'i ma furu nin ma n bɛ n yɛrɛ faa ayiwa a ko bɔra kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ e yɛrɛ banni balima bɛɛ la ko fo n ka nin da i y'a ta i y'a bila o ma kɛ wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun ala de bɛ fɛn dɔn adamaden tɛ foyi dɔn wala ni kow kɛra cogo min na an ka adamadenya fɛɛrɛw kɔfɛ an ka jɛ n'o ye kuma in yɛrɛ khulasɔ ye min ye n'i ye kuma in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan
khulaso min bala yodi na ya nga adama de ya felewke ni ko tara laban chugo mina anga don ko de kunzibina ko ala yo de latike ko angun tsika bo kono chugo shila no e here alhamdulillah no kera here tanay anga sabali ko binde fode i don boko kuma belade ni ay fasar la ka qur'an re ka uslubu laje kumaina abu defo adama de ya felew ko fe ni ko min labana chugumina anga don ko inguyo chugudi ni soja kodo ani soja kanina alako ni fujunu kodo a fujunu kana ke kwate bla yoro soro kwate da yoro soro e farla kadaka ni ma son latkema ni ma son ko inga da yoro soro allama ibina kuma fo balu fo ibina ko ke balu ke arabe ke so we ka do ka dine ko era chempew wallahi do ba ke boro walde no fe ku sedo ku bolo do na ma soro ubina miri koni de sura fa ku badia sawi jina nganiata ni ko nyina boli kama ube de sura fa ubera songo ba kwa titi so bitla kata furu yoro were akuma sebe ke ba furu na da made ka sabani ka jina alaka latike na yanga da made felo tike o ko fe ni ala min latike idayo iko ba tata ki garske dan i garske tata ki dan na ala latike ku kuminga ke chumina kumamina o ko chukui wa ambe here de jigi ala ka latike bela mu'mini ko ala kirawo de fa sallallahu alaihi wa alihi wasallam ako kabako mu'mini ka kula ko ako mu'mini ka ko be here ai ako te mashi fo mu'mini ako na here sura ala barkada o here farale here ni tora asro abi sabali obi yala maga ke here ako te mashi fo mu'mini mu'mini kwa ka ko be here ala kallatike mukanye shi mu'mini ba here de ka chala nganta do min dugombe anye ala be min dugwana nga ko labe nasrafe here ko la nan da kalama de ka cha na wa rek ba nyini ka angana ka transformer ka ke chugwere ba sura ala be ga tani chugum ya nga here ko de la wallahu ya'lamu antum la ta'lamun أنتم لا تعلمون أنا كبودا كان والله لا يحب كل مختال فخور والله على لا يحب كل مختال على تدمر جشفه فخور من غير وسبانتي على تيادفه أتكبر لفه ayoye odekeka wala tafrahu kunje adaka farahu de binan shirati sonni soja façon manu nana adama dila abike fakhuri abike mukhtalui baya kumato abi dansagu be kabaire la ikhtiyalu de ere kon nyebala ne de kariye ifari funi be ni chugoye inyine be ala kan nema ko ala ta fe jona ata fe kuma chugula ata fe tama chugula ata fe ka walila inna allah la yuhibbu kull mukhtalin ikhtiyalu man an-nasra wa srafa ni shere islam mun fona istisna kula no tek ala ta fe fuila ala ta ikhtiyalu fi hal duminna hal ki sigi dumini kuna ki ya da ka ya dale kuma fo ala ta fe أنا مدي ما على كرا صلى الله عليه وسلم ما على كرا بسكي قد منك بسكي كل دون دون تمتو على الله بوشيد كي كاسي لي فلا كومي جون كو كرا كو جوني جون كاتمنكا كي كاسي لي كومي جون باسكي تو
kono koro de koro lu mun ye setibu ye na frutu ye o do sigi ya da sigi cogo do bulu abe a sigi cogo be koyi ebe do be sigi te ku wa ku ala kan kishama de ere mana sigi de do ya do ko ni e ma ya dale do ta yu tama cogo ya da dombe do tama cogo la e kon be wa wati tisra bla mashi halana fa benati jenge mo bo do bu kuma bi yada kuma na bi dansa jangwa ala no ya ke mamunuma bu kuma langulu fo bu kuma fo kuma mba dira ko chena ni waso kuma ni yada kuma ni yere korota kuma chugoyi fandanga desebato ka ala to fana fe ato lukmana ya fembe afenunu beta to ma kilingili aketo ka debla sira aka kuma chugo ay kan arda yola atama chugo ay kan arda yola amma fu chugo ay kan arda yola lukmanul hakim hal mawfuto mba jira ke utema bay ebolo obeyo foli ke chugo obeyo ajira ne kapsa atigi photo e te importance do ala ka ke ko ma ina mate ma be ko nyaba la ede be ma to ni sanje ede korota be tama shen man de e wa di se kenama do nana ko che do yi pari be tama to ay red nyagara yere la kaba yere la farad shuna yo do ala fununa ko do bulo yakun ala kret me ina kari sallallahu alaihi wasallam ayada ko telma duna kungurula ne ko ya ne de kare ha mane tato e imanga fini mani ama jala ko ala ko du kolo ka ku ngola awi bi be dowi ba soro yere boya dunu ko ko bela waso dunu ko ko bela al do mata restaurant wal nu tara jama fenke orowla asati sigi kun ya kora ka dota koroiti akoroy kari ipse ya ke mindu o ki kuna iko dun ala ka nema de do bay ma do bishinga na direct kwa le fambe bishinga dumini fangama ta ka ke aseti kono ka doni fora la dono ka wuli ka to file to ti aba donc ma waret no alba ibini sigi ka commande ke ka wajuli dumini commande ke ka sigi parce que ko CBE ka dundron ka wuli ka to to yi edba donc ka fo o dumini ferero ina a dumini tot na difandama wona ta ka file bede to ko yada karanke ming bi boy to san ko du je do ka chade mimbi bo taka kaseti kono ko du ko minani sani ala ka nema do riwaya don nana halno asro afoka hadisa masahasa wala kira dillaka siljita jito tora nana jimin dama siljita jito wala kira ko ayta segi bajila ko ala na dave wore nema nay siljita jito ala te ya dafe mais do beteme ere eteme tofle yire ka du kono rubnena hal ni nafulo bina yini ki itadishin itafa nga adjigine kono orani be ni facture al ni ne sanke ga shuru ti foi chene o yada hakillan nanina imala kan ne mabuya ini kan nafulo tiya ta ka datu o ka da alai ta datu ini kan nafulo tiya ta rubna datu o ka da alai aye de sonna do jalo do be hali jimmi tawta soro bi jimmi mi be kilo tan ko de tama kata o yini kananu na alati ya dafe fuila inna allah la yuhibbu kulla mukhtal fakhur janguna bora ikhtiyadan na dukma yela walila fakhuru ye kon ne rabbi wasu mugawla de koy ba jira mugawla de aw be kashimi no fe ne bitlonga de ko law amane ka fonya min naya bawla we tlonga la de ne fe yow do fana ke wale wa kale fakhru
ala te dungarin jife mammi nyagam bayre la akaban bayre la ala te wasu ban jife ay ate ala ka nabi mo nafiyo ate ala ka chide nafiyo at ita sura ala insane jona abada yada boya kafa yada abada ega ta masa sulumana ka kalambani aka ni fama ya bainga ona tabbani mo be chukumna alkira sallallahu alaihi wasallam alayni mbuya bainga ngani mo balula chukumna eka to la jabani السلف الصالح أنغتون بس سبت منين إكتو كتاركو كلامن على يبويا على يدرجة قرطة كتلاكو بويا درام غولا غولو يرما فوي ويركا كويا جلا يرو دي كوي على تيرا بويا دي فينغا على ما أفوكو ما تب ما بويا كوي كأيرا دي كاي جنان كفسا ما توي نو تراك السبتي كنوك ما أوكما تما شيء من ده هلكين نتو ديما قال تافه جودا لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من الكبر مثقال ذرة من الكبر الذرة يربونا حلنا أبينسني وانا كونو بيدوس كونا كيتي دوال جنا كونو يربونا أبينسني وانا alaka anduluma kede alaka boda kede arabe majigi minyini ya kala ki yere flebisrande ana am kitab folo bunu galan fiya ayre ko ay maliki yawdi ladabu folo mun na bulu fokana kitabu damena ru'yatul fadl ala al-ghayr kapsamadiya ye yera la inwanaka te jogo islamé jogo yo ere de nyebala ko fadlu do be ela te ka yere sayaka abse ke kapsa ede o alaka ke nga ede to waliya alela hala mina da mamun nga kuma wi masalan sulmana to bai nafa nuko ala ya amsa ya mumini chamai ay hera munun ku yo balaka ala de barka da no kuma kai no korote ku yere ka comportement na ku ku yere korota ma to ka cido nun ka cidiya nun kan nabi maya u yere kayani ma to ka soro ni ma shitekli ba yere majigi oti ma majigi koy yere boya de be ma majigi ala yoro ani mo yoro kada kani yere bunya doni ndoro ala ba jira mo wala ati dugo de ni yere bunya ala bini ka yere bunya jira mo wala do kere bi dogoya ala yoro wa ala bini dogoya mo yoro bi bunya min yini ita soro kada kala ya fo ko ni be alika fentla tawdidu qul illahumma malikal mulk تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير قال دي من بابو يعني ما بياجا أبن ما كان باني ما بياجا واني بويا يرى نامبو يني ففي التقوى وبعلى ينسرين دي سر علي إن أكرمكم عند الله أتقاكم أولى ما بعلى يروم يسرع عليه نوتي دويما تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين تلك الدار الآخرة كلها هرم من فلويدنا على كفو كبير النوح فو محمد صلى الله عليه وسلم لا هرم كي كفو كوين لا هرم أبو يسرع الدرجة أما كاما الجنة كندو نيالبه للذين مغودي لا يريدون علوا في الأرض تيرا قرتيني دوكلو كوكا وتيرا قرتيني ولا فسادا تتشنيني ولا تفسدوا في الأرض
في الأرض بعد إصلاحها أكن تشيني كدو كلو كوكا على كلي كوكا يني على كوي وكوري علو كنيو يني فونه دكا كورتا فونا جانا ما توكا نانزي دا تو كونجلا أو ني فسادو دي بتاما يوم ما فلان رولينو لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا وتك يرى كرة يني دو كل كوكا ما يفهم ده على بكو كرة اليوم كوباو على بولو دفع على بكو نغشيلو كو جاشيلينو أبولو كون هذا ما ده همي كرة إيكا هميني كوباو كلي ما تنفذ أني يرى كرة تكلين ده ما روبي نون نوجر ليلا في الإسلام إبك كباكويا غنيا يري تيرا بويا فيال إسلام يا كقرطة بخاري نو يني كوي مسلم نو يني الإمام مالك شافعي أحمد أبو حنيفة نو يتشسري كده ويكوب بوكي أنا تفسير كتاو في أوكوتة ده جمعين قدو قرطة من قدو يا دو ema alim dobe adamade do ke sarakay ko wala salika bla adamade do do ko nyem goyala ya do korota ini dayo yede kasura la'alla mi rekay ka fa sarakay kada alayka tebeka nyere tafo la'alla yere tanke sonako ke sarakay o kafsa o shu kafsa nyina may o shuka fsa efa malamai la ala yere to labli parce que e tachina kaba ma fala kama fa député da makama maire da makama ministre da makama président da makama e mugara e mi fa e ka e bana adama de acha e adama de kama mi nabe jom mo do la fabo mo ke aleka ko do nyene bolay ya do ka yada sira dana de ema dien fama yada le nuya a fama yada le bafon fembe dien kono bi kafiri bafon fembe nu ni ta foro nyongo dondoro bi elimini ima ki shi kasoke wal ma ki fa ka bu di ngoro ki mago sate ki ka dien la tike chiete fou ale bo ke mun ngama ale ta ka nye kusebe wal ma ale be fe do nyino ka soro doro no enni de bo kungora ete fuyi ale de korotambe firawna ni hakilla inda labana bulu mina bewi na muruzu ya hakilla ta labana bulu mina bewi yahudiya ya hakilla ta ka dan sabu ku yere korota aunde ni akula bana tuko mina bewi hal biate foko fende yahudiya bulunga umma ndi de umma ndi ko masika ke sura Qur'ana yufo min gordu ka qoroyt me ya bani israil اذكروا نعمتي التي انعمت عليكم واني فضلتكم على العالمين Qur'ana ni mainta ni gasigi ndé kun keru ani ma yon surat likilina nyaf sa yakatema beka ngo kuna na laba jumeina mabala bi dan sakola do shuka blula bu boronto mababa do shuka blula katla kanu ka sigiro ko ke bare yawdi o shi akoro e chugum nangani ya halsa go be kele la sigiro do fe na fulu ko te ala mun malien ya be kele la sigiro no fe ha ana ngam malien be ati ame kele ga sigiro no biye sigiro blambulu nga nunu fle be yala la sigiro ere de masika soro na fulu dumbubulu abe jubora wi folo ko folo mununge abe juboro de la pana ko mamunu ti korota yini korota ko mata yini ka kobake amina ni kuma tafsiru ka koro yelema mam de korota jere te korota yini wa na Manchester ka na fulu na Manchester ka ni
naluma o ko tesa ba tafsiru man furakata sira min fi ato osraka mamunu ya daraka kafa nubu se dama to kanyana mayaka wala sa ku kanyana maya damu kuma de kambo ba alaje mamunu do yuka jon ntoro fukata se toro tarasa do nima mungama ku duna islamela kutura ala kiran ala rete de aka jon abini ko fa kwatura ala kiran no sallallahu alaihi wasallam wati temena jon yakuba tan fela ko min arabu fi ini ka jon ka dumini ke yon ve la hawla wala quwwata illa billah ima farate e ka ko bene yo e mago sale te jate ma ba faible fugatisa ini ka jon ka sigi yon ve de bengelenga kabila dɔw bɛ yen siya dɔw bɛ yen furu ka don e n'olu cɛ e denkɛ furu olu ma walima olu denkɛ furu e ma diɲɛ wulila ko sera a dan jɔnmaya sera a dan o tuma e kɔrɔtara sa dɛ e dun ka o kɔrɔta in yɛrɛ kɔrɔta de don ne tɛ ala m'o daraja d'i ma o ala ma e daraja kɔrɔta ka se ko mɔgɔ tɔw ni bɔli bɛ daga e ye o ala y'o daraja di joli ma حتى الأنبياء والرسل هل تشيدوني نبي مو نجهادو بورالا على مسردو مو كما شفاء ما سر موسى بلو أما فكوني شيطانك بارا ما على يا فديري أفرادنا يلي قرآن أسيبدنا كرا دون انتفويا لا أي على يا فديريو سورة كرا بلو فليكا فنا أما دبوا أفعلك ماذا ركرا صلى الله عليه وسلم ay joma ke junna hal bagam bal kire kangarda sallallahu alaihi wasallam adalla ka chefles joli soro be barulo be ko yela nga fon koka al kire kangarda wi akoni fen numa dabo ni ngamade kana baga komne ko ke chezi ngam mo ko ba ke nyona de al kire na soro mo ba ke nyona de hal mamnu masonga tu al kire no fe hal colonisation be sina kuma mo kumbe ke ya nasara ke de bidda jokono ko no woro ce woro walma ce nani olu bata ni do tara blan guina na sira doro bata lu tabla duro de lo mo ke o to bu ko ni tar kuma ina ko to ke de bidda jokono walma ki daka kalaka shido malnika na abata fodugu parce que asoro bulma fengo mulabo Allahu akbar ma do ba sura do num so be do kanka ale rebe do kanka parce que ale de korota be ale ma bay ale to bui do ya ke farafina ya ni ubi yele soka do de ba biri ubu se da o koka kasoro ka yele soka ibi biri bu se da koka kasoro ka yele soka abaki ga ba ala la ka tugo mo de no febi ko droit de l'homme emi aka droit chien de ba yini ke ma min tien o ta fa bod law emi ya tien ka koro iche sraf la ye koro le mi ngi na kon makoko ana monu chew faraka bojona kunu dem faraka bojona usanga ta ko jong ala mata dungari gwanza ba fale adama de la katanu adama din ferde fale adama de la wona nim bamburu qualité do bino fale adama de la katana kato adama de bla jonya baraw la ya febbe ya nyana fu here wa hal sa
akilla be kafiru la de akilla be maya dalewna ute mato fle foyi oda to adobi ski aka fama ya shezi ka jamana matlanche bebi saka ba aka fanga kungora mugutala aleka ke fama idro nunga sayati foi chiale na ere ideum imso e ka dukono mo ulu e mo wi ulu daraja sira yoro la ulu ni mato tekili ulu bo koloshi mato bessa ke ka fanga koloshi kana ko la harama labe mo kama la haral labe na mo de kama mamunun to yini mamunun yoni mato kenye hallo yasra alayhi samandiya kuye ama minge mato wi ngaw yof samandiya nto duguma ku suma ku beni mo wi ay mana me yere majigi ngi korota ledi mo re ma ta ma yere majigi yere fam yere majigi korote deseyo ni majigi le do gaba mu majigi bola bile kuma bi do dugolo jogora yere majigi korode ko e yele me koy nga imajigi ki beni duguma mo wi anga fanga famo man de fam anga ma sangoro talu man de fam adona koy adona jongwala ala e fendo ke mimbi ni mato bo nyona koy nga otoyi iki sumani mato wi akada madiyake nga ni mi nomena no tinyo ebli ha ni nomena o Italie ni nomena bi Misri bla ni nomena bi dubla ni nomena Italie fa foble titi binage foble aw femunu fo fanga edega hakedo ka sécurité kolosili o betsiga to kibe baybal mawla de ha asoro yaare mumbu soro foytu soro ko bol mo goñe foytu soro kam balikara maliya ko jonda rabbi fama do temetoka o ko nu mancham fe yow ni coup d'état dundo no nyesra do coup d'état kwani o fen la bene ire krefe mo de bokilay mimi koloshi o de bokila bala ka jenda yoro jam ko tika coup d'état ke iko mi raki koloshi de no de hakili yele mana wa huwa muqallibul qulub sumu bala de ire ko mingi koloshi de o de hakili bi yele maka bo koloshi la ka iminaki imara coup d'état fe mbege jen kona be ba ka gelen surtout am fe jam fara fina ko fa matte me to fle doron do ya fa wal ma do ko do kala man chande kon me boli mo nyete fu ki do mo wala te dro tete ekele ne do campagne ma ini be nyoy isigira debe mo nga ube gui isigira kala ka mo nga ube parce que biye bina miri de komi alne nana etsika resoya e ma resoya kunungowa o kala ka imbe ini ka ministre vesi bini sigaka o kala ka imbe député la ma bini sigaka o de horoyay o debe imbe imer la ma bini sigi choroba ingrefe kafu o de horoyay de yere majigi alere ba fam a chena ni ngani sigiya a tugula abilamai alhamdulillah o yere majigi ete amu min fle majigi ya ran fe afla be nyamini do ama makorota folo yere fiew ani yere majigi o nyamina mo ma foi soro folo ni zuhudu o nyamina mo ha tamay fandé de bla zuhudu nona wani zuhudu kore ka banjena bo mama femi zoro ima ba la folo de ama soro folo de mi ma soro e biga o ge banona bono ngoti ko men venden ve flagira lila kari bambe jena jede soro la folo e ga fema soro o de ato ma chambe kuma o watu la ka wasa kuma bitla ga chien brave e fanda na ma fe munu masoro e bino fe on lagushi e ma bininge
dun an tɛ ka hakilila dɔn fɔlɔ e tɛ a ma sɔrɔ de e cogo ma dɔn fɔlɔ koyi parce que fɛn de ma a ma sɔrɔ fɔlɔ de n'a sɔrɔ sa k'a sɔrɔla e ban b'a la o kuma i b'a lagosi mɔgɔw bolo an b'a a ta in tiɲɛna zuhudu don bana dɛsɛ ani fantanya o tɛ bila zuhudu nɔ la bon majigi yɛrɛ min n'o ye e sɔrɔ n'o ye bonyama k'i ye ka bɔ ala yɔrɔ o fana tɛ bila yɛrɛ majigi nɔ la majigi de tiɲɛna bonya bɛ yen koyi fo faamaw ka nin de faamu tiɲɛ don bonya b'e bolo dɛ nka i ma jigi bonya in to yen a kɛ komi o tɛ yen k'i suma ka bɛn ni mɔgɔw ala ka hakili ɲuman d'a ma dɔ k'a la karamɔgɔkɛ an y'an ta retard la a t'a to tɛ dumunikɛla so awa cogo wɛrɛ tɛ yen yanni fitiri cɛ an tɛ dɔɔnin k'a la lazara ma tɛmɛ fɔlɔ lazara ma tɛmɛ o kala الذين يبخلون كم ما من بخيليا يا رو إنفاقوا فورا كافو نسير كافو تشوفوا بدولا وسان سالا بنا كناردا نيكو إنفاقوا نيكو فنسير o aksu ejmeyi akokale ejmeyi o bakhiluya ma inde jugo ba o kitab tuki do no bi jugo jate ba ko kel bukhli wa zina ko ba kum bakhiluya kwani jenea ya do etulu sumaw awon bi sigi doro ni mina donno fe on kare kono ni mta donno fe ya be ibe jenea kele ma jugo ye chuko mina de bakhilu fana ma jugo yeti aflabe ko jugo bawdi ngawmbolo bakhilu yate foyi ma dowla kana ta fo ko ne ko ni mam bakhilu yara kwana e jena yake be kelinde ama foti de angu wa be de jugo yi ngonga mo be jon bakhilu ya tola na fora do ku tege ga gele wira bin ni sojati yow ko atege ga gele de warka day de abin ni sojati ayra ta non ko kuma jugo adu fora wa man yuqashu nafsihi fa ulaika humul muflihun o bani mi makisha tamatu iti kishide ko inu me kishide no fe ko adama de kan nafulu kanu ko juguyan atte bombolo kaddo ma shibulu ko ni ma min kishira atan anni o torom anita toroma parce que abe bela abana be ni bela amunu mba fo munu yo adama de niya da adama de dla chuguma abe ka dale rede ma ngay bin ni de kele ka do boabulo ko dima horema ko ma bana mi no be nina no to ko ashuh no e ka here kanuni yere here adama de be here de kanuna yere fonfe ali mbe karsa fe ibi yere de fe ko wo e be here do de la yinina o ko sire ma ko do be here do de no atigilawo na koni abana imbe nibela ni ba yere de fe e ma Omar alakira sallallahu alaihi wasallam Umar blasira Umar ko ka ale ba alakira fe ka teme be ka funa kara yere kin alakira kan arda ay ka soro ka blasira ka soro ka decision fale kada ka adama de be here an yere bodo fo ko mata jama la ka teme yere ka ko mati de donge ka koshi yere ba ko o bana de do nga adama de dlambenay ko ni mamin kisira ta toroma ko ni limaniya sira ki blaka na fulo kanu intuila ka nafakati ke ko o tigude ma kishilum ani min turata bana bolodu ibi halaki itikishi wana na forogo do tigega gele yo ni sojati alake be kan no ko yo atigega gele de warka dai de arabi ni sojati ma kundaw warga de afara war ma ide bakhilu de itoko de yoy eta warka di bay wa bakhilu ya kaba ko do koy sa va adama de kumi boli miye ala ya le kisho manga aflo dinge kono halibi arabka am follow yo defu o innal bakhila wa in afada al ghina لا ترى عليه مخايل الفقر
ko bakhilu hal nay banaya soro kibitla ka fandaya tamasho dia mo ko boli fandaya ye mungama fandaya mazo hiruke fandaya be komunun se mo ma o kani soro otia nga ba odmay bakhilu kishra odmay ma aka tege mangele ya sobula fandaya ba to adama de dovini tinya adovini masigaje aka dovini dunda masigaje ashiro masigaje amasiga hina balmaula amasiga hereka msuya amasiga hereka diwi adama de mi buli fandaya nyen ko nune nyesra kaba mba fe nga here soro nga dunyere la mba fe nga here soro nga dunga dimala mba fe ka here soro ka here ke mowi akila here nyini kunyeni ngonu bakhilu ye here soro nga mani shi soro ukmana ye ya do karacheni made ko alladhina yabkhaluna ma munumbu buluku ma munumbu tike goleya na fuluka nu tinyu mayake wa ya'muruna an-nasa bil bukhl wa jama kulu fole munun tachiyembe kate muluka o flanay do tay doron wiyere de tati soronga u kasrate ma wala tala de naka di ta ka dugu fanda be do dala ne ka foito la ne de tati kala ni nana faye munum bo dugu kilina na ma la janga kilito dugu la ba vraiment ibishika ke ngane kon tatal ni tala o ye folon alladhina yabkhaluna ngadon wa ya'muruna an-nasa bil bukhli ni nana faale ale rete de ale tay ngondeo hatlay mimbe ere la da buno de ko ka bu ngolo la furo abina direla de hey ikilende dugula de koy ti koloshi war ko to shiede fanda ngono ndo fa makile ni mi chuko do bi kutana ide wa ya'muruna an-nasa bil bukhl bumo ya'muru ni bakhilu ay انت تمشي ما يا دبا ديلا والله يا مغوبي ومنافقوا جوبا سوره المنافقون انا علي منافقوا دي كفناي يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا لبا فاك كان كدر مدنونا او دي جماو منافقوا دي كبو فنيو مؤمن من بكك على كرنا كا نون وفيناسي كهيرا كوي أبي بن عبد الله بن أبي بن سلولنا ككومبانيون أودي وجماعة نومب جماعة جماعة أودي نور كوارتي أولادها مبو بوليا ناوي أتاتي أولادها نيو كل هذا لا كو كرا كرا منافقو ما يده كو حتى ينفضوا كو فوق جنزة جلابا أنا ما دون جنزة soroka tilika adama dum faranjonga gelaya ka tilika adama de yereke hali duni gelaya duna kono ala kanki bebi yereke bebi ci dama duguni gelaya duna kono mo bi yereke ana mo farale min do nyonga alkira ko sallallahu alaihi wasallam ku ka fetke bani aw min du ma de do ayat ke wi yereke ga wa ko sa ana munafiqu de jogodu tamashe man de الدال على الخير كفاعله هل نتيجة كوكا نما ياسر إلى أشوكا كاكا وفنا مغوبي والله ما دو دسكون كين هل نورتكي تا نيولو وري وبهرس لا كوندو أكورا كان يمغوروي أكان يسلامي والله هو مغوبي دو بي أولو تاكي نيسر ولا فنا يتاكي ويانا ده فنو دسرا كوك منا ما منو بخيل ويرا ويأمرون الناس بالبخل ومو يأمر فناني بخلوه ويأمرون الناس بالبخل ومن يتولى فإن الله هو الغني الحميد ومن يتولى كوني مامي كودون كبو نفكاتما ني كودون كبو فنسرياما كو على دي باناي على دي تانو مساي على ما غوتونغا فويدا koni mami kodon kabo fonsireyama
ni ko don ka bon nafakati ma yaro kabi sura indam ne nafakati kuma de ka cha kono katime kuma beka ko ni mami ko don ka bon nafakati kelima man tafsiru kala ko kala yini wodi ki ka don ala de banai ala mago ci ka foida alhamid tanu masadu ikba ki yere de لقد أرسلنا رسلنا بالبينات ala ki ka don ayanga ci de unci bil bayyinati ni dallu jelwi ayanga ci de unci anjoni ala de ko do wahdahu la sharika la lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ki ka do ayanga ci de unci bil bayyinati ni dallu jelwi ni farawasi dallu ni ala ka ala ya bangi nawni dallu munum be ko in ce bangi ay ci de unci no chabai وأنزلنا معه الكتاب والميزان وأنزلنا معه الكتاب أي كتاب جيكي كفروكا وقرأي أي كتاب دوما والميزان كبالانس دوما ميزان العدل أو العدالة كلينيا بالانس يعني دوما على كلينيا دي توويري كو بالانس يا تفسير كلا فهم بكا كمان أنت بس كلمة بو سانفي كجيكي balazima jigi ka bo sanfɛ ala ko nye cidenw ci ni dalu jelew ye nye kitabu duma kɔrɔ ye ko ɲɛnabɔ kanw b'u bolo a ka kiiri tigɛ kanw b'u bolo o bɛ kitabu kɔnɔ wal mizan nye balansi duma balansi ye jumɛn ye yan ladiriya ko ala ye ladiriya yɛrɛ tɔgɔ de da ko balansi ni balansi ni sumani kɛra ni balansi a cogo la hakɛ bi dafa cogo min na dɛ ni baara kɛra ni ladiriya fana ye a cogo la dɛ maa ta tɛ taa maa fɛ n'i ye sumani kɛ ni balansi ye n'a sumani ɲɛna maa ta bɛ taa maa fɛ wa e ma kiiritigɛsow da la u bɛ balansi de taamasiyɛn kɛ ye balansi ja de bɛ diɲɛ kiiritigɛsoba bɛɛ taara diɲɛ yɔrɔ tubabula arabula farafinna balansi ja de bɛ yen ko kɔrɔw de do fɛn diinɛ mɔgɔw ye diinɛ yɛlɛma sira fɛ nka ala ka sunna o ti yɛlɛma dɛ ala ye filɛ ka nin min fɔ bi nasul Qur'an ni o ko kelen o ja de balansi ja diɲɛmaa yɛrɛ fana y'o de kɛ ladiriya misali ye ladiriya ja de balansi ye ko n ye kitabu di cidenw ma ka balansi d'u ma balansi ye jumɛn ye o ye ladiriya ye n y'o kɛ mun kama walasa mɔgɔw ka jɔ ni tilennenya ye yaquma an-nasu bil qist mɔgɔw ka jɔ ni tilennenya ye ladiriya an ka adamadenya ka jɔ tilennenya ka ladiriya kan maa ta kana to maa fɛ o kitabu nakun ye o ye balansi nakun ye ɲɛnɛmaya ka jɔ ladiriya kan ɲɛnɛmaya jɔla ye ladiriya ye dɛ n'o bɔra la a bɛ ben de e m'an ka ɲɛnɛmayaw ben de ye ni fɛn jɔla bɔra a kɔrɔ o bɛ jɔ wa ala ye nun de di ko a jɔ ni nun ye a ye nun bila ko a b'a jɔ o bɛ jɔ n'i ye fɛn jɔla bɔ a kɔrɔ a tɛ jɔ dɛ walasa maaw ka jɔ ni ladiriya ye ladiriya de bɛ kɛ sababu ye ka ɲɛnɛmaya jɔ ka ɲɛnɛmaya marche a marche cogo la maa ta tɛ taa maa fɛ ni ladiriya sabatira hakɛw bɛ dafa ni ladiriya sabatira hakɛw bɛ tanga nin diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ an bɛ kasi la mun nɔfɛ ladiriya walayi nin kuma in wasara hasbuk a jɔya ko ala ye nin kɛ walasa mɔgɔw ka jɔ ni ladiriya ɲɛnɛmaya ka jɔ ladiriya bɛɛ bɛ ladiriya de nɔfɛ kasi la cɛ b'a ɲini a muso la muso b'a ɲini a cɛ la dugudenw b'a ɲini dugutigi la dugutigi b'a ɲini dugudenw na faamaw b'a ɲini fantanw na faamaw b'a ɲini fantanw b'a ɲini faamaw la faamaw b'a ɲini bɛɛ mago bɛ ladiriya la walasa ladiriya kana se an b'a kɛ cogo di nin ye fɛn ye an bɛɛ mago b'a la wa ɲɛnɛmaya ti jɔ n'a tɛ a bɛ kɛ cogo di fabda bi nafsik a daminɛ i yɛrɛ la n'an bɛɛ ladiriyara fɛn na an bila min na i bɛ foroba ladiriya ye sisan diɲɛ kɔnɔ sisan
ebla la mina e o keni ladriya ni yɛrɛ bila la mina o y'o keni ladriya ye bɛɛ y'i tile i ta la fonctionnaire bolola baarakɛlaw sanni feere siratigɛw jago siraw cidenyaw min bila la mina bɛɛ y'i tile i ta la a filɛ bi an bɛɛ mago bɛ tilennenya la nka an bɛɛ bɛ tilennenya in ɲini maa wɛrɛ de la an si t'a ɲini an yɛrɛ la illa man rahimallah fo ala ɲinɛna maa kelen kelen minnu na ne y'anw ye laadiriya nɔfɛ kɛlɛ la dɔrɔn an bɛ laadiriya ɲini maa wɛrɛ de la o ka laadiriya anw ka ko la o kuma anw misali de bɛ komi mutafifina ye maa minnu fɔ waylun lil mutaffifin alladhina idha iktalu ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun an bɛ b'o de ɲini n'a b'an ni mɔgɔ cɛ u ka laadiriya u k'a kɛ k'a dafa laadiriya dun t'o ye dɛ laadiriya ye fo ka laadiriya i yɛrɛ kunna ka laadiriya i balimasuru kunkan ka tilen i ɲini jugu cɛ wala yajrimannakum shana'anu qawm ala alla ta'dilu huwa aqrabu littaqwa hal juguya bi ni maa min cɛ ko a ka n'i bali ka tilen ala bɛ tilennenya fɛ dɛ i juguya bi ni maa min cɛ k'o ka n'i bali ka tilen wallahi hali n'i sinamuso don tiɲɛna ale nɔ tɛ o kuma kelen in fɔ sa e yɛrɛ ɲɛ bɛ cɛ bɛ kɛ ka pɛrɛn ani cɛ bɛna bila ɲɔgɔn na f'a bɛna kɛ kɛlɛ ye a bɛna laban e dun a kɛra e ɲɛna e y'a seere ye ti kuma nin na o i b'a y'i ɲɛna bi ni u bɛ kɛlɛ la e balima ye nin ye nka i y'a dɔn a ta tɛ tiɲɛ ye aw cɛ bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ ka taa tribunal la anw ka kari anw de y'a seere anw ka kari yadɔ o de b'an fɛ yan bɛɛ ko an ka kari an si tɛ tiɲɛ nɔfɛ an bɛɛ b'an ka kari de nɔfɛ an dan y'o ye dɛ illa man rahimallah an bɛ dugawu de k'an yɛrɛ ye wajulu y'an bɛɛ nin yɔrɔ ye koyi a bɛɛ ɲɛ b'o la Mali la yan ni kungo wulila maa na dɔrɔn a ka mɔgɔw bɛ wuli hali n'i ye zo minɛ bi k'a ye mugu ci dɔ la k'a ka moto minɛ n'i bɔra a n'a dɛmɛbaaw ni kɛnɛ cɛ u bɛ taa dɛmɛ u bɛ taa fanga na u bɛ taa avocat ta ye k'a ko fɔ k'a ja nka mɔgɔ kelen kelenw bɛ yen ladiriw bɛ yen dɛ hali ni ne den don ani min ka kan a y'a k'a la o fana fɔbaw bɛ yen nin ye ne den ye nka ani min ka kan a y'a k'a la a fɔba man ca dɛ a yɛrɛ ɲɛ bɛ ko in na o wɛrɛ n ko de y'a to kiiritigɛ ka se ka boli anw fɛ yan kiiri bɛ boli cogo di balima bɛ bɛɛ la dɛmɛbaa bɛ bɛɛ la o de y'a to kuranɛ kɛtɔ ka laadiriya ɲini a y'a ɲini ko hali i ka tiɲɛ fɔ hali i bangebaa fila kunkanko la i ka maa bonyata dan ye olu minnu ye suruɲɔgɔnya dan ye olu minnu tɛ hali olu kunkanko la ka tila k'i balimasurun fana ta u tɔgɔ ma k'i ka tile hali balimasuru kunkanko la billahi alaykum o dusukun b'an minna bi o ka dɔgɔ dɛ hali n'an ma se fanga yɛrɛ la fɔlɔ hali an yɛrɛ dama sigiɲɔgɔnya kuma fɔtɔw la ni e balima kɔni hali n'o jo t'a la e kɔni b'a fɔ ten dɔrɔn e kɔni b'i balima kɔ ni alimamiya ko kɛlɛ nana misiri kɔnɔ bɛɛ b'a balima kɔ tiɲɛ na anw balima ta tɛ tiɲɛ ye jɔnni b'a fɔ yan man ca dɛ bana laadiriya n'an b'a fɛ a ka na o b'i ɲɛnamaya jɔla ye a to an ka daminɛ an yɛrɛ kun na a to an ka daminɛ an yɛrɛ la dɛ kana jɔn dɛ i bɛ koni min kunna kana jɔn a la n'i laadiriyara a la lahara i b'a sara sɔrɔ alakira y'o de fɔ ko maaw ɲɛ bɛna bɔ laadiriw fɛ lahara bɛna maa dɔw ye bonya dɔ la lahara a bɛ k'i ɲɛna ko nabimanw don walima cidenw don ko dɔwɛrɛ m'a suma dɛ laadiriya k'u tilenna u ka denbayaw la u bilala ko minnu kunna u tilenna o kow la maa min e ma se ka tile maa fila dama ni ɲɔgɔn cɛ maa fila dama e ma se ka tile olu ni ɲɔgɔn cɛ t'a dɔn an b'a ɲini fanga ka tile
jamana de beni yonje o ja aunda ma fla dama afle ni ma se ka tila muso fla dama ni yonje ni ma se ka tila adew dama ni yonje afle abega muso do jenge kata muso do fa fe ka tila ka jenge kata o dew fa fe ka de to tonyo ala ka boda de kaida mana ladriya yamba ina ala de fa ala ka no ya afol diga no ga barali de tano ko jango ka tli ka ladriya kuma fo عندما يخاف ويرجى ما مسرم بكانيه والمن نتابسك داكا كتلي وجهي كوكولا wartugu fana kungal ladriya o fana ka geran fe wartigi nabe misri kono nani fanda on garla yona walni kunana iwi almam bitu yungu lati ha bo awa keta ma o fana yadda matime cena kari awre ba do ali de kurasara ali de jisara ce fa idro naka da ka kurantara dabla subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka